آل بيت المصطفى صلى الله عليه وسلم، آل بيت الرسول سلام الله عليكم وتسليم. بشرى لكم أهل بيت إني لكم ذو اشتياق، نعم الأئمة آل البيت والإسام، أسباب طه بنو زهرائه الفاطم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده على نعمه التي لا تحصى، ونستعينه ونستهديه ونتوكل عليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبد الله ورسوله الصادق الأمين، الذي بلغ العلا بكماله وكشف الدجى بجماله وحصنت جميع خصاله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وإخوانه النبيين وجميع عبادك الصالحين، بكل صلاة صليت عليهم من أول النشأة إلى آخر الكمالات، صلاة تملأ بها خزائن السماوات والأرض نورا، وتجعلها لنا وللمؤمنين والمؤمنات الأحياء منا والأموات جميعا فرجا وسرورا. ألا تنولينكو فين ببورا ألا من يرو نمان كشي ونينكو فافه كوكي أو ناليك سبب نمائي أبو قاسم محمد المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم. أنا كسودنغو سانو أنا بالمن نبي مو أني ألاك جونيمان به نمان كشي نيني ni amba nyina ala fe ko ke awma sababu nyumai awmun balolendo ani anga bambato ka ke amma bodaye ani ka kama ni soja ani sewa ani wasa jiena lahara ame kishini hinani barkayini ala fe akoke an filali baw bela jelenye ana lame ba bela jele jien fam bela jelen fe noye assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بي أمبل مكي أبو الزهراء الحاج عثمان كان أبولو ديغنينو كداك هيجي بارو بسينا ني الله سبحانه وتعالى كجي يامبال الديلي على كهيجي نغيا أمبل ما الإسلام بلجلي وكهيجو كهيجي من اللي الله سبحانه وتعالى فيه. ولا شرفلا دوبا دوما أو برو أمبتاني أي. الحمد لله سنغلو على يو أنمانتمه أمبنا أنكوندا على بطوير منك نوي هيجي أني أنيوغنا وروي على كانوي على كامنه أني سامي فلو كتمه gota bali halibi anga segi folini wala mandonka an limana belejele amba fongo alaka sanwere jira ana aka jirana ka soranga limania dafali aka jirana ka soro ala jenendo amma aka jira ana ka soro wasa okelendo ka jirana ka soro islame u kanu benyana fitna be islame dugumu nawlu ulu lasara aka Allah subhanahu wa ta'ala amba deli aka anga jamana kulusma ka basiki jamana ka bla tabolo nyumanka ambo nyini Allah subhanahu wa ta'ala fe ka ala deli ame jabalani so ba mena no shiriflaye ala ka sankorota a yiri sun turuba no ye Sayyid Sharif Usman Madan Haidara ala ka ason ala ye ala jonyumon dafalun son fen fena jeni lahara ala ko kai ana abdeun ana kanuba belejele ala ko ke ahlul baitu u kanumba jien fam belejele fe ko ke jien islamenyuma belejele. Ola alhamdulillah anga shirifula duba duma abaro anya ata doni ango ala kira salawatullahi alayhi wa alihi wa sallam ako الخلفاء من بعد 12 أقوال إننا بلا أكل حلايا بلا أني حجية لا ألاني جونشة دلو منابو أبلا دوغو كولوكا
ale alakira talen ko sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kuma alaka lada do chugumi ani alaka sunna do chugamina nabe nabiyuman do lata abe o cirani kitabu ni sharia mi abo bloko zuriya la chugumi alakira make doboyo ola yani exception make alakira talola alakira ka zuriya o de blala onola kiran na munu bora ali ni fatima la alayhi musallam o cheba tan flaminu nanyu uluta utoguma kadamna alila kana hasanna kana husainina kana ali zain al-abidin kana muhammad al-baqir ja'far al-sadiq musa al-kazim ali rida muhammad al-jawad علي الهادي الحسن العسكري فكان بلا مولانا الإمام الحجة أجل الله فرجه الشريف على كأبولي التليا أو مهدي سلامة أني ماوما ني أوبي سانفة كتابو جيجنونكا وبلا جلم بكوري كونو المنقذ جون نبينا حرمدين كيشيكا سوفي كداك حرمدين أبي تونيولي غوني كانسيسا سيتيغو بوكو كسيبولي دسباتوكا كما ألا يفعل القرآن بينا أكو ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض أكو على آيا اللانيني ما منو ني وكسيبو شرولا دوكو كولوكا أكا سيدي دولوما دوكو كولو إنسانفة ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين أمبوكا كو ينبو باوي kauluke chieninkelau ulu chien tabaye dugo kolo insanfe kumi imam malik rahimahullah imam dar al-hijra ayo ofo muhammadu dibaji kwa kasabali koni ayin akorobinale ni be feko don ibe maqatilu talibiyin ibo o kalan kuma mena nabe kuma muhammadu dibaji no ja'far sadiqi o ka zuriya doye oye revolution minke imam maliki na bukaro kunkoro eko o babu la jawla ola amba ekafo imam mahdi المنقذ للبشرية من كان أرماديا بلا جنين لكلا كبوتون يوليلا على كلا موديندو سلامة كلو ببينيندو وكا nga joni ndedo do ko Sayyidina al-Hasan o dendo do ko Hussein o ka zuriyado nga anya jira ka fo ngo Hasan ni Hussein nga zuriya nyamena nyona depuis sanfe akurazera nyona Hussein ali demi ali Zain al-Abidin ani al-Hasan demi fane Hasan al-Musanna depuis lukle zuriya fla nyamena nyona kaba ola Hasani ani Husaini abenya mina nyana kafaro kan tuguni namba feka don Allah subhanahu wa ta'ala ay khalifa min kufo jonin kelende do ola ala jon ulu chama kumana akan kafo ko min fora ko de mahdi mi no kanka na jiala bana ka ko bla siraka ereglika mazhabu ko ba sabla o de kelendo ka islamu ko dunyana hal ni dokera waliyu wasilu waliyu mukashifu dobi denga nyiningali ke kwa be tasira jumena na fora be tasira la min ta leta ya dorab singa juguyati iba juguya muna to doron kama o ye filibade ala kambe sawabama ala to min dana ni sayyidina al-mahdi nana alayhi salam al-imam al-mahdi ukmana tasira ko bebi ban torika ko bebi ban ka ake inafo ala kira kumbe wati mi tasira kote torika kote kwenye ala kira de sallallahu alayhi wa sallam huwa as-siratul mustaqim ala kira de sira cleaning innaka لمن المرسلين ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم ala kira de sira cleaning okuma mahdi nimi nikira ya kufo ako ashbahul khalqi ko dan fon bela min ala kira bolendo khalqan wa khulqan dan chugula ani jugula yani ani ala kira u bolendo dan chugula ani jugunyumana salamullahi alayhi okuma imam mahdi ajjalallahu farajahu sharif manyuma munu nulu ya jira kafo
ko Hasanul Askari dendo Ibn al-Arabi o sufi cɛba ale ka futuhatil makkiya la ale o sabati anw yɛrɛw fɛ yan Sheikh Sidi al-Mukhtar al-Kunti aka Junnatul Muridi la ayo o de sabati wa o cogoya kelen fana la Sheikh Usman Danfodio Sokoto aka kitabu min ko Nasihatu Ahli Zaman ayo o de sabati wa Sheikhna Hamahullah Faidu Subhani la ayo o kelen de sabati wa cogoya kelen fana la Ahzab wa Awradu mini atoba korokorolendo no Tijaniya olu ka wurdi kitabu ye abo de fana la k'a fɔ Sayyidina al-Mahdi ale de ye Hasan al-Askari o den ye wa abo cogoya fana la Imam Ahmad al-Sarhandi Abul Hasan al-Nadawi no ye Inde dɔnnibaga ba ye min ye kitabu dilan Maza khasira al-alam binhitat al-muslimin min y'o kitabu walafi ale ka sheikho no ya Imam Ahmad Sarhandi aka kitabu dɔ bɛ ko al-maktubat juzu flado walma juzu saba ale fana ya asabato la k'a fɔ Mahdi min ni diɲɛ bɛ ka nali kɔnɔ k'o ye Hasan al-Askari o ye o den de o la ni min Mahdi nana mission jumɛn de bɛ k'a la an k'a dɔn fɔlɔ k'a fɔ Mahdi yɛrɛ kɔrɔ ye min ye maa kandale n'a fɔra maa kandale no kaban comme dɔw b'a fɔ ko alul beitu alayhim salam k'a bɛ fɔ ko masumun ko ala ye u bonya ka bɔ fili ma ko dannen do kiraw dɔrɔn de la n'an ye haditha lajɛ haditha min ala kira b'a fɔ sallallahu alayhi wa alihi wa sallam alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin min ba'di ko ay ne kira ka sunna minɛ ani ne nɔna bila kandale minnu bɛ nan kɔ el-hadin al-mahdiyin minnu kandalen do ne ala kelen do k'u gide fana donc n'a fɔra mɔgɔ ye mahdi ye o kɔrɔ a tigi gidelen do o kɔrɔ ye k'a fɔ ala kelen do k'a gide n'ala ye maa min gide o ma fili bɛ k'o ka baara la cogo di a bɛ komi ala b'a fɔ suratu Yunus la a ko afaman yahdi ila al-haqqi ahaqqu an yutaba'a amman la yahdi illa an yuhda ma lakum kayfa tahkumun ako yala mami ni ala kelen do ka ɲama n'a bɛ ala ka jantona kɔnɔ a bɛ maaw kanda ka taa tiɲɛ ma ko maa kan ka tugu o de kɔ wa walama maa min tɛ sira dɔn ni a yɛrɛ ye fo dɔ k'a bilasira ko kuma aw bɛ kiiri tigɛ cogo di o kuma ala kira y'a jira k'a fɔ khulafaw minnu bɛ bila ale nɔ la ni ala ka bilali ye ni ala ka sigili ye maaw ka sigili tɛ khulafaw minnu bɛ bila ale kira nɔ la ni ala ka sigili ye k'olu ye 12 ye ni mɔgɔw fɔra ɲɔgɔn kɔ a 12 la ahlul beitu ye 12 min fɔ an y'o de fɔ alayhimussalam o kelen o kelen olu ye Seydina Ibrahima ka duwawu in de ye k'a fɔ ko a kelen tɛ boli sɔnna ya kelen ma deli ka boli sɔn sabula jɔyɔrɔ in kuma min ni Seydina Ibrahima alayhi salam ni ala y'a kɔrɔbɔ ko caman na wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin fa atammahunna qala inni ja'iluka linnasi imama ala Ibrahima kɔrɔbɔ ko la a sera a gagnena ala bɛna dɔ fara a garadi kan ala bɛna garadi min fara a kan dɔ fara jɔyɔrɔ kan ko n b'i kɛ maaw ɲɛmaa ye diinɛ la e bɛ kɛ exemple ye maaw k'i ladege qudwa al-hasana ni maa kɛra qudwa ye ka ban o kɔrɔ ye k'a fɔ ala ye siranya kɔni o sanada don waj'alna lilmuttaqina imama comme bɛ suratul furqan na cogoya min na o kuma Ibrahima nisɔndiyara a ko ala e ye nin jɔyɔrɔ min di ne ma ala kana dan ne dɔrɔn ma dɛ wa min zurriyati lam yakul wa min ashabi lam yakul min azwaji a m'a fɔ n jɛɲɔgɔnw a m'a fɔ n ka sahabaw a ko wa min zurriyati a ko n bɔnnaw ala ko Ibrahima ma n k'a k'i bɔnna bɛɛ dɛ sabula nin ye ne ala ka layidu de a ko Ibrahima ma a ko la yanalu ahdi az-zalimin
maa minnu kɛra u yɛrɛ kun tɔɲɔbaw ye ani ka kɛ ala ka jɔnw tɔɲɔba ye olu tɛ jɔyɔrɔ in sɔrɔ. yɛrɛ kun tɔɲɔ belebele ye jumɛn ye? o de ye ka ala tana fara ala kan. inna shirka la zulmun azim. o kuma maa o ma delila ka ala tana ko o bato ka sujudu b'i boli ye, o sen tɛ jɔyɔrɔ in na. ala ka an bɛn sawaba ma. o maa saniyalen ninnu dɛ, kuma min ni kerecɛnw banna ala kira la sallallahu alaihi wa alihi wasallam k'a ye min fɔ isa la k'o tɛ tiɲɛ ye, ala ye mubahala min ɲini ani minnu bɔra dɛ, olu de ye maa saniyalen ninnu ye k'a fɔ u tɛ fili, u tɛ kalon tigɛ. ali, fatima, hasan, hussein, olu de bɔra ka taa najran o mubahala la komi o kisa o dɔnnen don cogo min. o la imam mahdi haditha in na ala kira ko ar-rashid ko maa do maa min kandale, sabula kanda ye jumɛn ye? ala ko man yudlilillah falan tajida lahu waliyan murshida. o bɛ se ka mɔgɔ kanda cogo di k'a sɔrɔ yɛrɛ fililen don? a ko tuguni kuranɛ la wama kuntu muttakhizal mudillina aduda. maa min bɛ maaw lafili ni ala t'o kɛ n dɛmɛbaa ye. o kɔrɔ ala bɛ maa de sugandi maa min ye maaw kandabaa ye. ako kirama ako ala kirama sallallahu alaihi wa alihi wasallam suratu ra'd konnala innama anta munzirun wa likulli qaumin hadin. son sirani kebaye nim manto ina kira kelen de cira o ya rasuli sallallahu alaihi wa alihi o manto ina wati bani akanda badu. ala ya fo qur'an la tuguni wa yawma nad'u kull unasin bi imamihim. ala be bewele iklela imamun de la komi riwaya ube ka fo man mata wa laysa fi unqihi bay'atun mata mita jahiliya. ube hadisa sahalenu abe fana man mata wa lam ya'rif imama zamanihi mata mitatan jahiliya. maumani sara kasoro ima ikandi Allah subhanahu wa ta'ala ka jonyuma mi ni Allah subhanahu wa ta'ala yo obla ede klela ko kuma na kibe sa ko don bali ala ko sabla eti ka dine mene ronyumana kada kan do be alul baytu fa bodo yira allahumma arifni nafsaka fa innaka lam tu'arifni nafsaka lam a'rif nabiyyak. اللهم عرفني نبيك فإنك إن لم تعرفني نبيك لم أعرف حجتك. اللهم عرفني حجتك فإنك إن لم تعرفني حجتك ضللت عن ديني. ألا نما يدون إكانغا ما منشي مغو تشالانتو دون. ألا نما يكا دون من كانغا بلا أنولا نوبك أيري تشوغيي مفلوما نمفلوما دورون تنغا دين دون أبي نيغا ميمبولو وكما المهدي علي ما من كاندا سيدنا المهدي او تنفلانا الاسلام ببنين دوكا نالنا نالك ميشون جمعي يملأ الارض قسطا وعدلا كما ملئت ظلما وجورا تونيولي بفام بفه فانتونغا حكى بوشيلينو أبكم سيدنا محمد عبد الله سعاد رضي الله عنه أي مين فأحبار أهل اليهود أحبار كناكا قصيدين كنالا tɔɲɔli kɛra yatimɛw tɔɲɔlen do, faamaw y'a kɛ tan, miskinɛw y'a kɛ tan, karamɔgɔw yɛrɛ caman tɛ sira ala ɲɛ, diɲɛ donnen do olu la. o n'a ɲɔgɔnna caman n'a ye o fɔ Seydina al-Mahdi mana a bɛna ka tɔɲɔli de ban ka laadiriya k'o sabati. yahsul mala hasiyan. n'ale nana maaw bɛ kɛlɛ la wari min nɔfɛ ko a bɛ wari a b'a a tila de, bɛɛ b'a sɔrɔ hali tɛ jaga minɛla i t'o y'i ɲɛ la. ما شئت ما كحكي وتودون لا درابي سبتي. الإمام مهدي أنغنا يرفع المذهبية كافوني مالكية شيعي ني سنة دونتا براتا وبابي با كوبي سيغي دين الحق إندلا دين الخالص إندلا على كرا صلى الله عليه وآله وسلم على تاين ميني ويه چوي چوي على كا أمبي وديما. الإمام المهدي عجل الله فرجه الشريف نألننا صلوات الله عليه وآله وسلم أمبنا يكافو أبي إكوسمي الكابا دلا ويلكام ببوكافو كو مهديمي نا كفورا كو أبورا وكما دجالي وبفقا أولي سنفي نوي مسيح دجالي ألك أمبي صابما
o la maa o maa ye mahdiya wele a yɛrɛ la k'a kɔ hasanul askari den ka bɔli ɲɛ an b'a ye k'a fɔ kuma dɔ la a bɛ se ka kɛ mahdi ka lahalaya dɔ sera olu ma nka olu ta ye ale yɛrɛ dɛ i n'a fɔ Alhaji Umarul Futi radiyallahu anhu a ka kitabu min sɛbɛnna a ka ɲɛnamaya fɔli la n'o Al-Jawahiru wa Durar fi sirati Alhaji Umar na a mɔden ye o sɛbɛn a ko kuma dɔ la a jiginna futalakaw kɔnɔ ko mahdi min fɔra ko ye Alhaji Umar ye o jiginna sokotokaw fana kɔnɔ nka Sheikh Usman Danfodio de Muhammad Bello ko ale istikhara kɛ k'a yira k'a fɔ ayi Umarul Futi o tɛ mahdi ye ale fa ye min fɔ n'o ye Hasan Askari de ye o de ye mahdi ye ɲɔtu y'a wele hatta Usman Danfodio yɛrɛ la mahdi welela mɔgɔ caman na kɔsa-kɔsanin na dɔ fana y'a wele a yɛrɛ la k'ale de ye mahdi muntazari ye Isa min kan ka na ko ale de y'o ye wa Ahmadu min fana fɔra Isa bun Maryama fɛ mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad ko ale de y'o saba ye n'o o ye kadiyaniya mɔgɔw olu ka mahdi ye an b'a yira k'a fɔ o tɛ sabula ale nana ka taa foyi ma dilan kow la o kuma ni min nana komi kuranɛ y'a fɔ cogoya min na a ko walakad katabna fi zaburi min ba'di zikri anna al-arda yarithuha ibadiya as-salihun min fɔlen do sɛbɛlifɛnw na k'a fɔ n'ale nana tiɲɛnikɛlaw ka kow bɛ ban dugukolo bɛ to ɲɛlikɛlaw de bolo tiɲɛni tɛ ye bariso tɛ ye shetane ka pouvoir o binna dictateur ninnu ka pouvoir banna an b'a ye k'a fɔ ale nana ka taa ka sɔrɔ o ma ban au contraire ale ka fanga sinsira ni Occident de ye hali bi fanga in maralen do yen nɔ dɛ ala k'an bɛn sababa ma o la Imam Mahdi ajalallahu farajahu sharif ale a ka duwawu dɔw b'an bolo minnu sera an ma bi sanadin muttasilin ni karisa y'a fɔ danaya fo ka taa s'a ma a tun bɛ tawakkalatu minnu fɔ kuma min na ni a ka ambassadɛriw olu tun bɛ ani maaw cɛ o tawakkalatu ninnu na a ka duwawu dɔw bɛ yen n'a y'an ka diɲɛ laban in lajɛ i b'a ye k'a fɔ a ka duwawu olu jaabilen do o de la n'o ye k'a fɔ Allahumma akrimna bil huda wal istiqama ala an b'a fɛ k'an bonya ni kanda ani tilennenya ye a bɛ taa se yɔrɔ dɔ la a b'a fɔ wa tafaddal ala al-umara'i bil adl wa shafaqa ala an b'a ɲini fɛ i ka ɲɛ minnu ye kow ɲɛnabɔbaw ye dugu présidentw ministrew directeurw maires députés bil adl wa shafaqa ka kɛ laadire ye u ka hinɛ population na jamanaden na wa ala ra'iyati bil insaf wa husni sira jamanadenw fana fasojɔ dusu ka don u la u ka taabolo ɲuman de ta u ta kana kɛ k'a fɔ ko an b'an ka intérêt dɔrɔn de défend Imam Mahdi ajalallahu farajahu sharif a mɔkɛ Zainul Abidin alayhi salam ale ka kumakan dɔ bɛ yen nɔ an b'o fɔ ka kuma ɲɔngiri ka da wagati cogoya kan a ko nasu ko maaw ni waati in na ko salasu tabaqat k'u ye tabaka 6 de mɔgɔw ye qualité 6 de diɲɛ na bi asadun maa warabalamaw zi'ibun surukubilennamaw tha'alabun kungo wulu kalibun ana wululamaw wa khinzirun ana lebalamaw wa shatun ani asaka ako warabaw ye masakɛw de bɛɛ b'a fɛ a ka to n ta la olu bɛ diɲɛ de ɲini u ka chaise ka sira tɛ foyi la a zi'ibu olu ye jumɛnw ye olu de ye a commerçant minnu n'u b'a fɛn san u b'a jasi mais n'u b'a feere u bɛ a tanu kosɛbɛ publicité baw bɛ k'a la a sabanan Tha'alab o ye maa minnu n'olu bɛ diinɛ guloki don u la walasa ka se ka fɛrɛ mɔgɔw ma ka diinɛ kɛ bitigi ye ka diinɛ kɛ jan ye ka balo mɔgɔw la a naaninan o de ye a wulu minnu n'o ye presse n'a ɲɔgɔnnaw minnu nɛ bɔ a kama maaw bɛ siran u ɲɛ u b'u bonya duurunan o ye minnu tɛ fa haramu na olu y'a lɛlamaw ye janayaw ni gulɔw ni tɔɲɔliw ni manamanako caman a wɔɔrɔnan o de ye muminu
u b'a si tigɛ u b'a kolo kari fɛn bɛɛ bɛ fɔ minnu de ma yan nɔ nka u bolo bɛ Ala bolo o kuma an b'a la deli subhanahu wa ta'ala waati cogoya kama an ka kɛ ɲɔgɔn bolo minɛnan ye an kana kɛ ɲɔgɔn senkɔrɔ cɛlan ye ka Ala deli subhanahu wa ta'ala Ala ka mahdi bɔli teliya a bɛ teliyali min ye o de ye anw ka an jogo kɛ ale jogo ye min b'a to kɛnɛ bɛ labɛn a ye mais ni jogo tolila madala ni kɛnɛ bɛ préparer a ɲɛ dɛ o kuma an bɛ Ala deli subhanahu wa ta'ala maa minnu ni olu bɛ ka u cɛsiri maaw wajuli la hali bi u k'u cɛsiri nka Ala kira kuma dɔ fɔ sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a ko kuranɛ aya min jigina n'a ko alaykum anfusakum la yadurukum man dalla idha ihtadaytum ko aya aw ɲɛsin aw yɛrɛw ma ni maaw ni olu ye fili de ta ka kanda to yen o kuma na y'u ka ko t'u bolo o bɛ kɛ waati min na ko n'an y'a ye k'a fɔ tɛgɛmangɛlɛya bakiluya ani bɛɛ ko n yɛrɛ ta ijaba kulli dhi ra'yin bi ra'yihi bɛɛ ko ale hakili la i n'a fɔ olu de cira ka fara Alakira kan Alakira ka haditha jɛlenw min ka girin sabula n'a fɔra haditha fana an da bɛna so ma insha Allah o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko n y'a a ye Bukhari kɔnɔ walima n y'a ye nin kɔnɔ n b'a ta ayi ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kan b'a la est-ce que a touchelen tɛ wa yala hadisa in shazu tɛ wa yala hadisa in kuma wɛrɛ tɛ yen kuranɛ aya lo min ka girin n'a ye wa est-ce que a kan ka baara wa a man ka baara wa o fana y'a dama babu ye an b'a la deli Ala ka tiɲɛ yira an na tiɲɛ ye k'an sɔn ka tugu tiɲɛ kɔ ka nkalon yira an na nkalon ye ka an bɛn kelen ma ka nkalon yira an na nkalon ye k'an ban nkalon na ni ne nɔgɔyara k'o fɔ an baden alisilamɛw ye bi sirifula duba duma na o kuma Ala ka sirifuw kanu Ala ka o balanen to an dusukun na Ala ka an balow kan Ala ka an fatow kan Ala ka o kɛ an kaburu nɔrɔlan ye Ala k'o kɛ an ka lahara o sira tigɛla ɲuman ye Ala ka an kɛ u sigiɲɔgɔn ye aljinɛ kɔnɔ bijahi nabiyyi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam hadha walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh آل بيت المصطفى صلى الله عليه وسلم آل بيت الرسول سلام الله عليكم وتسليم بشرى لكم أهل بيت إني لكم ذو اشتياق نعم الأئمة آل البيت والإسام أسباب طه بنو زهرائه الفاطم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبي